aw bisimila Maliba TV 1 jabaranika ni aka kunnafoni sentelima wati sili jatega walikɛlaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna na kunu hokari no bɛna janvier kalo tile 11 ma san 2026 an ka sanfɛ pankuru ye gosiliwaleya ta ka ɲɛsin bolimafɛn dɔw ma Kidal mara la kɔlɔsili jan kɔfɛ o sira fɛ golomasiri tabagaw ka kunnasigi ma ɲɛma bɛ jamana kɔnɔdenw hakili sigi ni k'a jira ko golomasiri tabagaw cɛsirilen do ka jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw bɛɛ lakana jamana kurukara fan bɛɛ la. O kɔfɛ janvier kalo tile 11 san 2026 cakɛdatigi Ibrahima Jawara y'a jira ko binganiwaleya taara ka ɲɛsin ko kura a ka usine Stone ma Bafulabe nin ye min siɲɛ filanan ye kalo wɔɔrɔ kɔnɔna na. Sɛgɛsɛgɛliw b'a jira ko waleya in kɛra gati marifatigi ka kuluw fɛ ko bingani b'a jira ko Mali usine kɔlɔsilen tɛ kosɛbɛ min senfɛ fɔrɛnwalikɛlaw bɛ bingani ta ka ɲɛsin cakɛdabaw ma min farati ka bon baarakɛlaw ni jamana sɔrɔko ta fanfɛla la. Ni habore no hamta ko an kibariya kunnafoniw na hama daminɛ Senegal jamanakuntigi Basiru Jomai Faye ye tamakɛ bi sɔgɔmada in na ka taa Moyen Orient ni o taama in bɛ bila a ka waati kunkurunin kɛ dɔ kɔnɔna na Kuwait jamana kan ni o bɛ daminɛ janvier kalo tile 12 ka taa bila tile 14 na san 2026 n'o ye sini bɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛngoyaw sabatili kan. O kɔfɛ jamanakuntigi Faye bɛna sen don Abu Dhabi ka sabatili baara dɔgɔkun na ka daminɛ tile 14 ka taa bila tile 15 la n'o ye duniya sirigi naani tɔnba ka lajɛba ye min sinsinni bɛ yiriwa sabatili ni ko kura donn'u kan. An b'a kuncɛ Israël polisiw ye Ntachi Barverman minɛ ni ale ye Benjamin Netanyahu ka chef de cabinet ye ka sabu kɛ a ye sɛgɛsɛgɛli dɔ bali min ɲɛsinnen bɛ sɛbɛn dogoli dɔw kɔnɔfɛnw bɔli la kɛnɛ kan min ni Amnesty bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na n'o sɛbɛn in taara a yɛrɛ sɔrɔ Allemagne jamana ka kunnafonidiso Bild la Gaza kɛlɛw ɲɛkɔrɔla la ni o ko bɛna marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu ka fanga y'o bonyaba bawo o bɛ golomasiri tabaw ka sariya dɔ sɔsɔ. Ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.